An ka munumunu salo y'an lase Lasafutu centre la bi. U bɛ sɛnɛntɔlɔntan degeliw kɛ Bamakɔ Jelibugu Ange terrain na. Lasafutu jalatigi Masama Baloba san 6nan na, an k'a lamɛn. Ne yɛrɛ ye ne san 6 sɔrɔ, o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ équipe ka ɲi. Ni équipe ma ɲi, n tɛ san 6 sɔrɔ. Depuis n nana Lasafutu kɔnɔna la, n ye ko caman dɔn balontan na, n ye réalité caman ye, n ye ko caman faamuya balontan na, coach ye ko caman yira n na, n ye maturité sɔrɔ. I n'a fɔ jumɛn misali la? Bon, n ye faamuyali caman sɔrɔ balontan na. Fɔlɔ n tun bɛ dimi, sisan n y'o dabila. Bon, coach bɛ kuma an fɛ, balontan pressé tɛ, n ka taa dɔɔni dɔɔni, étape par étape. Dans les jours à venir, ne fɛ kɛ footballeur professionnel ye, n'Ala sɔnna. Ka taa min? Bon, ne fɛ ka taa Europe, Europe de ka di n ye. Lasafutu degeli karamɔgɔ dankan Modibo Sise ka fɔ la, sɛnɛntɔlɔntana denmisɛnnin mɔgɔ 40 n'a kunkanfɛn de bɛ u ka bolo kan. A b'a to denmisɛnninw tɛ ko kuntan kɛ ma sɔrɔ. An k'a lamɛn. Denmisɛnninw bɔ carré kɔnɔ, drogue ta ni banditisme na, parce que balontan ka d'u ye. Lasafutu tɔgɔ dara a tigi de la, n'o ye Lasana Fane ye. Joliba Athletic Club sɛnɛntɔlɔntana kɔrɔ don, ani fana a ye ntɔlɔn tan Mali kɔ kan. A y'a yira ko denmisɛnninw ni dɛmɛ ka kan. Ka dɛmɛ de ɲɛsin walidenw ma, o de nana ni centre in dilanni ye. Centre in dayɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye, n'i y'a jateminɛ, an bɛ ɲɛ walidenw ma, an b'u mara u bɔ ko caman na. Denmisɛnninw na wagati min kɛ ne bolo, i tɛna mɛn k'u bɛ binkanni la, i tɛna mɛn k'u bɛ sonyɛli na, i tɛna mɛn k'u bɛ mɔgɔ faga la o wagati la. Donc o wagati la, u bɛ kuma min mɛn, u bɛ bonya kuma de mɛn, u bɛ mara kuma de mɛn, u bɛ siniɲɛsigi kuma de mɛn. Donc hali ka dan o yɛrɛ ma, ne bɛ se k'a fɔ n ye wasa sɔrɔ. E bɛ se ka hakili lajigin club minnu kɛ ka tɛmɛ ka fara Joliba ni Mali club kan? Bon, n ye club caman kɛ. N y'a daminɛ Joliba la. N bɔra Joliba la, n taara El Merreikh de Soudan na. N bɔra El Merreikh de Soudan na, n taara Libi. N bɔra Libi, n taara Kuwait. N bɔra Kuwait, n taara Arabie Saoudite. N bɔra Arabie Saoudite, n nana Maroc. N bɔra Maroc, n tilala ka taa Arabie Saoudite. Amadu B Traoré n'a bɛ wele coach Kɛlɛ, ale ye Lasafutu kanu kosɛbɛ. Anw ko min ko équipe tigiw de ye, ka ɲa ko Lasa yɛrɛ, anw de don. Anw ye Joliba supporters ye depuis Joliba la, depuis an bulan bulani, depuis comment ne bɛ Marakana commencé yan, ne bɛ Marakana la yan nɔ, depuis Lasa tɛ bɛrɛ bɔ fo ka taa Joliba la, fo ka taa Joliba la, ne b'a nɔfɛ. Bon, fo ka se bila, fo ka a ye nin idée sɔrɔ ka taa professionnel, depuis professionnel la, ne bi yan. N'an taara baara kuma denmisɛnninw ma, dusu ni fɛn na, an k'o dabila, an ka bolo ma, an ka baara kɛ. Dusu tɛ foyi ɲɛ mɔgɔ ye. Baara bɛ sen na Lasafutu la ka sɛkasi don dɔw sɔrɔ sɛnɛntɔlɔntan na Mali nafalanw. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Tarawele kala seli don.